Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ee tiɲɛ wulila namara sikolonbaw yo tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori yo tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila dabali jugu kɛ mori yo tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي الخلب الرحيم سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين. وبعد، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An baden TV Sirifila lajɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an b'aw bɛɛ lajɛlen don kiramantoya la ka deli Ala fɛ, Ala ka hinɛ a n'a ka kisi a n'a ka barika, Ala k'o jidi ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan. An ka bi wajulu kɛnɛ kɔnɔ, an bɛ Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugunin na, an karamɔgɔ Sheikh Alhaji Mama Famanta ale ka ziyara kɛnɛ kan, ziyara min n'a baara bɛɛ lajɛlen kɛra san 2018 février kalo tile 20 waati. Dabama ka kumakan kalannen bannen kɔfɛ, kuranɛ belebele ni ka Dalailul Khairati kalan ka caya kirakan sɔli, an karamɔgɔ Maliki Jalo ale ye dakurunya 2 lase. An ka jɛ ka Maliki Jalo seereya. An bi Ala subahana wa ta'ala deli ka bɔ bulisa tɔɔrɔ ma. Shetani yɔrɔ janyana ka bɔ Ala ka hinɛ na, ya Rabbi Ala ka yɔrɔ janya an yɛrɛw la. Ya Rabbi, shetani a gɛnna ka bɔ Ala ka hinɛ na, Ala ka gɛn ka bɔ an yɛrɛw kɔrɔ. O kɔ tɛmɛlen kɔ, an bɛ kuma daminɛ ni Ala faama ka tɔgɔ ye, Ala min y'a bɛɛ daminɛ, a b'u Ala kelen bolo, a bɛɛ lajɛlen bɛ to o bolo don dɔ la. O tuma na ka tila ka sɔli Ala kira ka sallallahu ta'ala alayhi wa sallama, o Ala kira min ni o de ye dali bɛɛ lajɛlen kun ye, danfɛn bɛɛ lajɛlen dala ale cɛ kelen de kosɔn, burudatigi ko tɛ ne. O tuma na fa kayfa tad'u ila dunya darurata man lawlahu lan takhruju dunya min al-adam. O tuma ko an bɛ kan k'an girin diɲɛ min kɔ ani diɲɛ jɔlimanfɛn minnu kɔ, an bɛ ka damu fɛn o fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ, ko n'a y'a sɔrɔ Ala kira kun tɛ, ko diɲɛ yɛrɛ kun tɛ dilan o. O tuma an bɛ sɔli kɛ o Ala kira n'a somɔgɔw kan, an bɛ sɔli kɛ a n'a nɔfɛtuguɲɔgɔnma bɛɛ lajɛlen kan. Mɔgɔ o mɔgɔ tugura Ala kira ka taa sira ɲuman na fo ka taa se saraliba don ma, Ala k'a n'aw bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la. Ka tila ka silamɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Komi a fɔra an ye cogoya min na, nin ye waleɲumandɔn kɛnɛ de ye. An bɛ tila ka yafa belebeleba ɲini silamɛw fɛ, sabu kuranɛ kalanna ka dalayilu kalan sisan, jama sigilen peut-être degun dɔ bɛ dɔ la. O tuma an bɛ yafa deli kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ, mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye degun fɛn o fɛn sɔrɔ, i ka yafa an ma Ala yɛrɛ jati kosɔn. O tuma na seku ka yamaruya kan don, n bɛ deli k'o fɔ kuma n ka kuma bɛɛ lajɛlen na. Kuma o kuma n'an b'a daminɛ Ala folen kɔ ka sɔli Ala kira kan, a kuma bɛɛ bi daminɛ ka barikada de kɛ an fa an'an karamɔgɔ ye fɔlɔ, n'an ka sababu ɲuman n'o ye Aseyid Sharif Osman Madani Hayidara ye, ka foli kɛ Zamzamiw ye, ka foli kɛ Madaniw ye, ka tila ka foli kɛ Tihami ye. O tuma ka a fo a n'a denbaya bɛɛ lajɛlen, k'a fɔ ko hɛrɛ Ala k'o kɛ an n'a bɛɛ lajɛlen. A bɛ fɛn min fɛ diɲɛlatigɛ in na, Ala de b'o dɔn, ya Rabbi Ala k'o nɔgɔya an n'a ye. A bɛ sira tɔɔrɔ fɛn o fɛn ɲɛ diɲɛ ani lahara, Ala k'a n'a kisi a bɛɛ lajɛlen ma. Ale yɛrɛ bɛ kan ka hɛrɛ minnu ɲini diɲɛ kɔnɔ, o tɛ foyi ye fɔ diɲɛ bɛɛ ka lafiya. Ya Rabbi Ala k'o hɛrɛ nɔgɔya an bɛɛ ye. Ya Rabbi an ka faso Mali, Ala k'a kisi, Mali Ala k'a lafiya, Mali Ala k'a basigi. Karamɔgɔ bɛ ka sinɔgɔ ka dɛsɛ ni fɛn min ye bi, o ye an faso Mali ye. Bonya fɛn o fɛn mana wuli, a bɛɛ lajɛlen ta bɛ ka ɲɛsin Mali de ma. Nka Mali bɛ lahalaya min na bi, a bɛ hakilitigi bɛɛ kamana gan, a bɛ hakilitigi bɛɛ dɛsɛ ka sinɔgɔ. A b'u sinɔgɔbaliya min na, an bɛ Ala deli jamana in Ala k'a basigi, Ala k'a kɛ karamɔgɔ sago ye. Mɔgɔw b'a fɔ ko ɲin sago jugu sago, an karamɔgɔw ko an ma ko ɲin sago jugu sago, Ala k'an sago k'an ye, k'o ye kuma dɔnbaliya ye. Kuma dɔ e sago t'i se Ala ma fiyewu. Ɲin sago jugu sago, Ala ka Ala kira sago k'an bɛɛ ye. O de ye ɲin sago jugu sago, Ala ka karamɔgɔ Hayidara sago k'an bɛɛ ye. Bilahi bani sago tɛ foyi ye f'an bɛɛ ka kisi ka arijinɛ sɔrɔ, an bɛɛ ka lafiya diɲɛ kɔnɔ, ka balo hɛrɛ la, ka lafiya hɛrɛ la, ka sa hɛrɛ la, ka taa tigɛ di ala kira ma hɛrɛ la, ala mun nɔgɔyara ye. O ko tɛmɛlen kɔ, an bɛ Bamakɔ Yirimajɔ, an karamɔgɔ an'an ka seko n'o ye a seko Mama Famanta ye, an bɛ ale ka dugawu kalanyɔrɔ la, dugawu kalan min n'a ma daminɛ bi, dugawu kalan min n'a ma dabɔ nafolo ɲini yɔrɔ kama, ko diɲɛ alamisa o alamisa tile balen ka na sigi ka kuranɛ kalan ka dalayilu kalan, ko mun kama mɔgɔ minnu fatura anw bɛ minnu dɔn anw tɛ minnu dɔn, ko ala k'a hinɛ s'u bɛɛ ma. Aa silamɛw, ni mɔgɔ kan ka wuli ka avion billet ta ka na dugawukɛ in kunbɛn alamisa o alamisa, walima ka billet tigɛ ka na dugawu in kunbɛn alamisa o alamisa, walima ka essence don mobili la walima moto la alamisa o alamisa ka na o kunbɛn, hakilitigi kan k'o kɛ nin kɛnɛ kan. An bɔra Famana ziyara la sisan, bani ye an bilasira ni dugawu min ye, silamɛw an b'o fɔ jama ye, dugawu jaabira dɛ. Seko ye dugawu ɲini karamɔgɔ Hayidara fɛ ko ka dugawu kɛ taako ɲuman segin ko ɲuman na. Tiɲɛ yɛrɛ la, ala y'an ɲuman taa k'an ɲuman segin, nka anw ma siga fiyewu k'a fɔ an ɲuman bɛ taa an ɲuman bɛ segin, sabu ni bani ye dugawu kɛ ka ban dɔrɔn, o tuma na o y'o ko baalen ye. I yɛrɛ di ala masa da la ko dugawu jaabira, n'a sɔrɔ munafigiya t'i ka kanu ye. O tuma mɔgɔ o mɔgɔ taara, ala ka bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la. An bɛ ala deli, mɔgɔ minnu ma se ka taa fana, ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la. San caman bɛ ala bolo, ala k'u nɔgɔya an ye. An bɛna dakurunya dama min ta sa silamɛw, komi an ka seko yɛrɛ a bɛ sira la, a sera ka ban. An karamɔgɔ ani an fa tuguni n'u ye sirifukɛ dɔ wɛrɛ ye, o tuma na sabu maa ma a bɛ sa sirifuko de la. Cɛ o cɛ y'i da sirifu kanu na, a b'i da diɲɛ na wa lahara a b'i da o la. Maliki Jalo b'u fɔ aw ye waati bɛɛ dɛ, dɔ bɛna fɔ ko sirifu ko bɛɛ ka kan, bɛɛ ka kan, mɛ kuranɛ ma jigin e fa ka so, kuranɛ ma jigin e fa ka so, kuranɛ ma jigin ne fa ka so, ayi, kuranɛ jiginna sirifuw de ka fa ka so. Aa ni ala ye du tɔ bɛɛ to yen, a ma kuranɛ jigin yɔrɔ wɛrɛ si fo ka t'o jigin mɔdulakaw so, k'o jigin ala kira de fɛ yen sɔlɔlɔhu alayhi wa sallama. Aa o ala kira bɔnna o kan ka fisa ni bɔnna tɔw ye. I sɔnna o ma, i ma sɔn o ma, fo ka diɲɛ wuli o de don. An b'an pan ni tijaniya min ye, tijaniya o mana wuli u b'u pan n'u ye. Tijaniya ɲɛmɔgɔ ye jɔn de ye? A Cheikh Ahmad Tijani. O Cheikh Ahmad Tijani ale ye sirifu de ye, kira mɔden don. Kadiriyaw k'a minɛ diɲɛ kadiriya bɛɛ, a bɛɛ ɲɛmɔgɔba ye a Cheikh Buhadiri Jilani de ye. Cheikh Buhadiri Jilani ye mun ye? Sirifu don, kira mɔden don. I mana kɛ mɔgɔ ɲuman fɛn o fɛn ye, i n'a sɔrɔ i ye tɔrika mɔgɔ dɔ ye, a bɛɛ lajɛlen bɔra sirifuw de la. O tuma na ansaru ɲɛmɔgɔ, ala sɔnna fana, o ɲɛmɔgɔ fana ye sirifu de ye. O tuma na fo ka taa diɲɛ bansan, sirifuw bɛ nin cogo in na. Ni mɔgɔ min dulonna o la ka ɲɛ, e bonya b'i tɛmɛ jɔn tɔw kan, i b'i sen da tɔw kunkolo kan. O tuma na seko y'o hakilila de sɔrɔ. Ni sirifukɛ nana, an bɛ k'an wuli ka jɔ, a bɛna fɛn min fɔ, o tuma na an b'a dɔn a dɔgɔ bɛ jaabi. O la an bɛ dakurunya kelen min ta ala ka kuranɛ aya na, ala min se kɔrɔtalen don. Alisilamɛw, a y'an k'an jija an ka ala wele. Ala ko kuranɛ kɔnɔ, o tuma na ko da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsudun. A ko n'aw bɛ fɛ ka ala wele, an bɛna kuranɛ kalan na, n'i bɛ fɛ i ka nafolo sɔrɔ teliya la, n'i bɛ fɛ i dugawu ka jaabi, ala ye dugawu jaabi cogoya fɔ an bɛɛ ye. N'i mago bɛ bi su yɛrɛ la, i nana fɛn min na ka jaabi, ala ko ko a kuranɛ ayan filɛ, a ismu lazam filɛ, a ala tɔgɔba ditɔ filɛ bɛɛ ma. Ala ko n'i bɛ fɛ k'ale ala deli ko ale k'i sɔn, faliya sajibuli, ko e yɛrɛ k'ale jaabi fɔlɔ. Aa nin yɔrɔ in na mada n'anw ka magow bɛ ɲɛ dɛ. Ala ko n'i bɛ fɛ ne ka fɛn k'i ye, ne yɛrɛ y'i bali fɛn minnu na, olu to yen fɔlɔ. Ne ko i ka minnu kɛ, olu kɛ fɔlɔ. N'i y'o kɛ, i ye min ɲini ne fɛ, n fana kalela n ka masaya la, n b'o k'i ye. Nin de ye ala wele kɛcogo ye. O tuma mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ fɛ i ka dugawu jaabiba sɔrɔ, ala ko de ko i ka ne wele fɔlɔ, ne jaabi fɔlɔ. Sani i ka n wele, ne ye wele ka bila min na, o jaabi fɔlɔ, i ka sɔrɔ ka n wele, n b'i sɔn. O tuma an bɛ ala wele yɔrɔ de la, an bɛ dugawu jaabi yɔrɔ de la. An b'a dɔn an ka seko ye ala wele, wa ala ka wele fana jaabi, o de ye maama ye. N b'u fɔ aw ye waati bɛɛ, n'a sɔrɔ ko bɛɛ tun ye maama ladege, bilahi Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi, a tɛ to a kɔnɔ. Anw ka ala wele ti kɛ kuma si, faamaw ti ɲɛsin ala wele ma kuma si, fo n'a gɛlɛyara. Nin tɛ kabakoba ye. N'a gɛlɛyara de a ye kuranɛ kalan, a ye Ala wele misiriw la, a ye Ala wele, mɛ n'a sumana anw bɛ ɲinɛ Ala kɔ. Mɛ diɲɛ alamisa o alamisa ni Ala wele in bɛ yan fo ka taa san yɛlɛma k'a ban. Aa ni Ala wele ma dabila, n'a y'a sɔrɔ ko Ala wele bi gɛlɛma kalama sumaya, aa ni Ala wele ma dabila dun, aa a ti kalaya o. Jamana ɲinɛnen ne ko kabini waati jan karamɔgɔ bɛ nin kuma kelen de fɔ ka taa ni ka segin diɲɛ don o don nin ne bi fɔ. Sani an k'a ye k'a fɔ ko jamana gɛlɛyara, a ye jogo ɲuman sira ta, jamana gɛlɛyara, a ye Ala wele. Ɛ n'aw ye jogo ɲuman ta ka Ala wele o, est ce que a bi gɛlɛya? Gɛlɛya o gɛlɛya bɛ an kan bi, a bɛɛ ye an yɛrɛw ka Ala wele baliya ani Ala jaabi baliya de ye. O tuma silamɛw, kuma surunya bolo ma, an bɛ min ɲini aw fɛ, a ye siran Ala ɲɛ gundo la, a ye siran Ala ɲɛ bange na. Mɔgɔ o mɔgɔ siranna Ala ɲɛ ka Ala wele, i bɛ min ɲini Ala fɛ, Ala b'o d'i ma. O de ye kuranɛ aya kɔrɔ ye. An bɛ Ala subahana wa taala deli, jamana ye Ala k'a basigi, jamana ye Ala k'a kolo suma. An bɛ Ala subahana wa taala deli, an karamɔgɔ Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ. An bɛ Ala deli fana telesirifila mɔgɔw, Ala k'a n'u sara, Ala k'a n'u sutura. O ye silamɛya da kɛnɛ kan bi, o ye dibi fara ka bɔ bɛɛ ɲɛ na bi Ala barika la. An b'u fɔ hali an tɛ siga, silamɛya ye jigida yɔrɔ dɔ sɔrɔ telesirifila ye. Aa an kan k'u fo dɛ, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o ka cɛsiri ni o ka timinandiya la. Ninnu bɛ taa yɔrɔ la dɔrɔmɛ tɛ di u ma, o b'a kɛ mun kama? Ala kama ni kira kama, n'u ye layiru min da. O tuma an bɛ Ala deli, Ala k'a n'u sutura. O bɛ fɛn min fɛ diɲɛlatigɛ la, Ala k'a nɔgɔya n'u ye. O bɛ siran min ɲɛ, Ala k'a n'u kisi o ma. O la an bɛna lajɛ ka don walanda kɔnɔ, komi kuma kunkurunin ninnu tun bɛ an bolo. Alisilamɛw, ziyara min kɛra sisan, kabakoba caman de kɛra a la. Famana kɔni, aa kabakow kɛra a la dɛ. Ka bɔ yan ka taa Famana, dépassé min kɛra a la, Ala faama dɔrɔn de b'a hakɛ dɔn. Nka Ala ka cɛ dɔw, muso dɔw, olu de jɛnna k'a nafolo bɔ k'a kɛ. Dɔw fana de jɛnna k'a sɛgɛn bɛɛ lajɛlen ko pour k'a ka kɛ. O y'a kɛ mun kama? Tɔgɔ wa? Ayi. O y'a kɛ mun kama? Jɔyɔrɔ wa? Ayi. O y'a kɛ mun kama? Pour que mɔgɔw k'a fɔ? Ayi. O y'a kɛ Ala yɛrɛ jati ɲɛda de kama. N'an ye ɲumanw kɛli fɔli bila fɔ saya don na, anw ma Ala kira ladege dɛ. Ayi, n'a y'a sɔrɔ Ala kira kun y'o kɛ, Seydina Usumani ye min kɛ, Umaru ye min kɛ, Abubakari ye min kɛ, Aliyu ye min kɛ, n'a y'a sɔrɔ a si ma fɔ, est ce que e b'a dɔn? O ye nkalon de ye o. Ko ni mɔgɔ bɛ ka ɲuman kɛ, ko aw kana ɲumankɛla ka ɲuman fɔ, ko n'u tɛ, k'o ye yɛrɛ jira ye. Nkalonfin. Ala m'a fɔ, a kira m'a fɔ. Ɛ Seydina Abubakari ye fɛn min kɛ, a ye sarakatu minnu bɔ, e y'o mɛn, mɛ i y'o dɔn cogo di? A fɔra de, a sɛbɛnna fana. Mɛ an ka karamɔgɔba fɛn o fɛn bɛ yen, n'a wulila k'a bɛ cɛsiri ko ka ɲumanya kɛ dɔrɔn, o b'a fɔ ko yɛrɛjira don, k'a man ka fɔ. O tuma silamɛw, a ye sabali. Ni min ye ɲuman kɛ, a y'a fɔ, aw kana dogo fewu. N'u kɛra, dɔwɛrɛ fana b'a ladege. Dépassé min kɛra sisan, minnu y'a kɛ, o tɔgɔ kun kan ka ta kɛrɛkɛrɛ ma kelen kelen k'a bɛɛ fɔ, k'a bɛɛ fɔ. Karisa ye nin kɛ, a ye nin kɛ. O de kɛra Ala kira tile la sallallahu alaihi wa sallam. O de kosɔn aw bɛ ka pan ni olu tɔgɔ ye bi. Ɲɔn tɛ, kuranɛ durusilaw b'an fɛ yan o, kuranɛ kalalaw bɛ yan o, mɛ o ye ɲuman minnu kɛ, a fɔra de, o de kosɔn a sɛbɛnna. O tuma an bɛ Ala deli, Ala ka hɛrɛ kɛ an n'aw ye, Ala k'an n'aw sutura. Yarabi karamɔgɔ, Ala k'a bɛn an ɲɛfɛ. Mama yɛrɛ min ye nin baaraba in daminɛ, an bɛ Ala deli, a m'a daminɛ foyi kama fo lahara, ko Ala ka hinɛ an ka silamɛ furuw bɛɛ la, min bɛ yan min tɛ yan, ko Ala ka hinɛ a bɛɛ la. Aa n'u kɛra tiɲɛ ye, anw bɛ da la, cɛ o cɛ sen y'i bila yan bi, su min b'i fɛ kaburu kɔnɔ, aa a bɛɛ lajɛlen na hinɛ dɔ sɔrɔ nin sigiyɔrɔ in na. Nka anw ka dugawu kalan tɛ kɛ kuma si fɔ ni mɔgɔ fatura a tile 3 ni tile 7. Wa n bɛ kuma min fɔ ka kuma kuncɛ o yɔrɔ la, bilahi bi Bamakɔ, Bamakɔ, aa Bamakɔ kalan bilama jɔyɔrɔ b'a la dɛ, kana sigi a la. Ni mɔgɔ fatura, o fana kɛn bɛ réseau dɔ wɛrɛ de ye, marché dɔ wɛrɛ de don, tari wari ɲini sira. Kama sɔrɔ ni mɔgɔ fatura Ala kira tile la sallallahu alaihi wa sallama, a b'a fɔ de ko a ye na, a ye aw balimakɛ karisa dɛmɛ, minnu bɛ se ka na ni wari ye, minnu bɛ se ka na ni dumuni ye, minnu bɛ se ka na ni suma ye, a ye jija ka n'u dɛmɛ, sabula tɔɔrɔ b'a kan bi. Wariw ni sumaw bɛ na, a bɛ di su somɔgɔw ma. Aa nka bi anw tɔgɔ tiɲɛna dɛ. Mali ka fisa, n bɔra Abijan sa, o ka jugu n'a bɛɛ ye. Aa karamɔgɔw, ni aw m'a lajɛ, an tɔgɔ tiɲɛna dɛ. An tɔgɔ tiɲɛna fo ka s'a dan na. Saya yɔrɔ la dɔw de bɛ ka npalani ni mikoro kunkurunin ta ka yala saya yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ. N'u y'a mɛn ko banni bɛ yɔrɔ min, a bɛ taa jɔ yen. O tuma na warini min mana sɔrɔ o bɛ bila a kun. E bɛ se ka t'o la e ka ɲɛsuma wa? I ti ɲɛsuma o. Wari min minɛna ka fara ɲɔgɔn kan ka di su somɔgɔw ma, ka tila k'o fana ta tuguni ka taa n'u ye. Silamɛya bɛ min? Kuranɛ ko atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun wasta'inu bis sabri wa sala wa innaha lakhabira illa ala alkhasi'in allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Ala ko a ye karamɔgɔw de ta nin yɔrɔ la. A ko karamɔgɔw, aw bɛ mɔgɔw yamaruya ni ɲuman ye cogo di? A ye siran Ala ɲɛ, a ye ɲumanya kɛ, a ye sinji tugu, a ye balimaya tugu, a ye kɛ laadiri ye, a ye nkalontigɛ dabila, a ye namara dabila, k'a sɔrɔ aw karamɔgɔw yɛrɛw bɛ nin bɛɛ kɛ. I mana nkalontigɛlanba ɲini bi, aw don. I mana suɲɛlanba ɲini bi, aw don. I mana namarakɛlanba ɲini bi, aw don. Kuranɛ ko yalima i bɛ nin bɛɛ lajɛlen na o, i dun bɛ ka ne Ala ka kuranɛ kalan. Afala ta'qiluna, yala i tɛ hakili sɔrɔ wa? E bɛ kan ka min fɔ mɔgɔw ye, i tɛ hakili sɔrɔ wa? O tuma na ni wari sɔrɔla, a y'a di su somɔgɔw ma. N'Ala ye min k'i gɛrisigɛ, n kalen na Ala la, n'i ye kalan kɛ Ala jaati kama, Ala b'i sɔn. Karamɔgɔw, a ye hakili to nin yɔrɔ la dɛ. Maliki Jalo tɛ siga k'a fɔ, sabu n y'o de fɔ, anw ye burusu kɔnɔ karamɔgɔw de ye. Nka tiɲɛ yɛrɛ la, nin degun bonyana an kan bi fo ka s'a dan na. Jɛnaja yɔrɔ bɛɛ de bɛ ka kule ni karamɔgɔw tɔgɔ ye bi. Hali a tɛ dogo tuguni. Fɔlɔ o tun bɛ dogo dɔɔnin k'a la, bi kɔni dogo t'a la yɛrɛ bilen. Ni karamɔgɔ yɛrɛ, ɔ aya, karamɔgɔw tɛna o ta kɛlɛ daminɛ sisan. Aa alisilamɛw, n'aw ma hakili sɔrɔ, baara gɛlɛyara dɛ. O tuma n bɛ message min di bɛɛ ma, o ye nin de ye. A ye sabali, ni fatuli kɛra, aw karamɔgɔw de kan ka wari yɛrɛ bɔ k'a di su somɔgɔw ma. Kuranɛ ko ten de. Atamuruna nasa bil birri, i ko mɔgɔw ka ɲuman kɛ, mun na i yɛrɛ t'a kɛ? O tuma an karamɔgɔw y'an dege ɲumanya de la, olu ye anw dege sinjitugu de la, o y'an dege laadiriya de la, o y'o sira de jira anw na. Nka o nɛnina ka kumajugu bɛɛ fɔ o ma. Aa ni mɔgɔ min ko suɲɛli ka dabila Mali in na, aa ne ma da la n'i tɔgɔ b'i ja dɛ. Mɛ fɛn min y'an tɔɔrɔ ka tɛmɛ o bɛɛ kan, a lagalagatɔw dɔw de wililen don tuguni. Kuma bɛɛ an karamɔgɔw bɛ nɛni, kuma bɛɛ o bɛ dɔgɔya, kumajugu fasɔn bɛɛ bɛ ka fɔ o ma réseaux sociaux sanfɛ. An bɛɛ sigilen k'a lajɛ, aa dɔw yɛrɛ b'a ko n'i y'a ye a fɔra ko i b'a sɔrɔ o don. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Aa alisilamɛw, nin ye jigilatigɛ ye dɛ. Bilahi, Ala kira tile la sallallahu alaihi wa sallama, mɔgɔw sɔrɔla minnu ye kira nɛni, mɔgɔw sɔrɔla minnu y'a dɔgɔya. Silamɛ fɛn o fɛn y'o dɔgɔyali kan mɛn, fo ni olu sara ou bien n'u dɛsɛra, n t'a tigi ti to yen. E i ma se k'a tigi kɛlɛ, i ma se ka foyi kɛ, nka a tigi kɛlen k'i ka maaba dɔgɔya, e fana b'i sigi i lagalagatɔ ko i b'a sɔrɔ k'a ye dɔ kɛ. E ma miiri Ala la, i ma miiri a kira la, i ma miiri i ka don laban fana na. Ɲɔntɛ n'a y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen jɛra k'a kɛlɛ kɛ ni hakili ye, bilahi sala banna. Silamɛya ye janto nin na dɛ. An bɛ ka taa dingɛ min na, n'aw ma hakili sɔrɔ, an si tɛ kisi tuguni. Ala ka mɔgɔba kelen kama, Ala ye jamana bɛɛ halaki mɔgɔ kelen kama. Aa nka anw ka mɔgɔbaw bɛ ka dɔgɔya cogo min na, bɛɛ sigilen k'a lajɛ. Faama ti kuma, minisiri ti kuma, foyi ti kuma. Population minnu ni olu ye silamɛw ye, olu si ti kuma, bɛɛ jɛlen k'a lajɛ. Alisilamɛw, n bɛ kankari min da aw ye, anw ye burusu kɔnɔ karamɔgɔw ye. Ala ye Nabila Lutu ka mɔgɔ bɛɛ halaki mɔgɔ kelen kama. Ala ye jamana dɔw bɛɛ halaki mɔgɔ kelen pe kama. Aa mɔgɔbaw bɛ dɔgɔyali min na, an tulo bɛ minnu na burusu kan, an to burusu kɔnɔ. Ni nin ye tiɲɛ ye, Bamakɔ ka si ma bɔ k'a jira ko nin ma bɛn, a ma diya n ye. Nka e ka to o ka naganaga ko dɔ ka na dugu kɔnɔ dɔrɔn, bɛɛ bɛ wuli, an ti jɛn ni nin ye dɛ, fanga ye nin kɛ, an ti jɛn ni nin ye. Mɛ aw ka nin mɔgɔba ninnu dɔgɔyara, aw bɛɛ sigilen, aw bɛɛ tulo b'a la, aw ɲɛ b'a la, mɔgɔ si ma wuli ka bɔ ko an ka manifestation kɛ. O de kosɔn a manifestation fɛn o fɛn bɛ kɛ, a bɛɛ nkalon. Ala ko tɛ, kira ko tɛ. N'o tɛ mɔgɔbaw nɛnina yɔrɔ min na, hali ni aw ma kɛlɛ kɛ, silamɛ ka baara tɛ kɛlɛ ye fɔlɔ. Silamɛ dɛsɛlen de bɛna kɛlɛ kɛ. Kɛlɛkɛ aya min dira Ala kira ma fɔlɔ, a dɛsɛlen, uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu. O kuranɛ aya fɔlɔ de dira Ala kira ma ka kɛlɛ ko f'a ye ko Olu ka kɛlɛ kɛ, a y'aw yɛrɛ défend, sabu aw tɔɲɔna, aw dɛsɛra. Silamɛ tɛ kɛlɛ kɛ, mais anw bɛ kɛlɛ kɛ ni min ye, o y'an da n'an ka hakili ye, o ka jugu ni bɔmu ye. Nin dɔgɔyali in ka kɛ Bamakɔ, silamɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a jira tiɲɛ na ni min kɛra an ti jɛn n'a, bɛɛ ka bɔ ka siraw minɛ. An ka mɔgɔbaw nɛni an ti jɛn n'a ye, walahi an ti jɛn n'a ye. A y'o fɔ dɔrɔn, aw kana mɔgɔ nɛni, aw kana mɔgɔ tɔɔrɔ. Bilahi dami sigi a la. Nka an bɛɛ taa an bɛ sigi an ka sow kɔnɔ yen de. Wa Gijo alimami ye kuma kelen fɔ, n t'u fɔ aw ye. A ko mɔgɔ o mɔgɔ y'i tugu k'i balimakɛ dɔ lankolon lajɛ, a ko fɔ e ka sa, i ti waliju wolo tugun. Bɛɛ tɛ k'a fɔ ko fantanya ka gɛlɛya, fantanya ma se fɔlɔ o. A ye telefɔniw kɔnɔ lajɛ bani, muso lankolon, cɛ lankolon, aw bɛ si k'o de lajɛ. Denmisɛnninw minnu ye siniɲɛsigiw ye, ala i ɲɛ bɛ da o kan. Ala kira sallallahu alaihi wasallam, mɔgɔ si ɲɛ tɛ tugu ka da kan ala ka e kɔ suma tuguni. Ayi, o kuma t'a la o. Wa fantanya gɛlɛya ko jugujugu, o de bɛ da e kan sa fɔ saya, a ti nɔgɔya tugun. Aw tɛ k'a fɔ diɲɛ don o don ko Mali ka gɛlɛn, o m'a fɔ ko président min sigira a tɔgɔ bɛ di k'o man ɲi wa? A ye na ni dɔ wɛrɛ ye, aw kana dɔw ma dɛ. A ye taa Ameriki président bɔ ka na, bilahi aw b'a gɛn. I ti mɔgɔ denmisɛnnin si ka telefɔni lajɛ bi n'i ma nin ne y'a la. Mais e ka communiqué lamɛn, awa su bɛɛ denmisɛnnin su. A ye Mali su, n'u ye communiqué kalan mɔgɔ 100, i b'a sɔrɔ mɔgɔ 80 bɛɛ a si ti tɛmɛ san 40 kan. A ma se fɔlɔ o. Siban joona, o y'a la kunnadiya ye. Fantanya gɛlɛya kojugu fo ka taa kɛ saraka deli ye i kɛnɛma, bolo kɛnɛ, sen kɛnɛ, o de y'a ɲuman ye. Silamɛw, an ka mɔgɔbaw nɛni o dɔgɔyara, a ye sabali, waati dɔ sera sa. Mais an bɛ Ala deli, yarabi jamana ye Ala k'a basigi, Ala ka hinɛ an na. Silamɛw, Ala ka hinɛ an na, nka a ye nin dabila dɛ. Anw ka kaburu senna bɛɛ ye jɔnniw de ye bi? Denmisɛnninw tɛ wa? Cɛkɔrɔba bɛ se ka mun kɛ kaburu senna? Silamɛw, a ye sabali. Ala ko n'an bɛ fɛ an ka ale ka dugawu jaabi sɔrɔ, anw fɔlɔ k'ale jaabi. A y'an bila min na fɔlɔ, a y'o kɛ. A ko a ye min to yen, a y'o to yen. Hayidara nɛnna nin dɔrɔn de kama. Ou bien ne m'a dɔn Hayidara ye min fɔ n'a nɛnina o. A y'aw jugu ɲɛ, a ye kɛ laadiri ye. Faamaw, a ye kɛ laadiri ye. Karamɔgɔ, a ye tiɲɛ fɔ, a ye nafolotigiw ka nafolo to yen. U dɔrɔn tɛ wa? N'o tɛ ne ma nɛni kun dɔn o. Ou bien e y'a ye a ye ko dɔ kɛ n'a bɛ nɛni o kama wa? Mais a bɛ tɔɔrɔ nin na k'a nɛni nin kama, aw bɛɛ sigilen k'a lajɛ ko an k'a to yen ko sabu ko jamana ka ko de don. Ayiwa, Maliki Jalo kɔni y'a fɔ dɛ. Wa anw tɛ siran a kɔ yɛrɛ ɲɛ k'a fɔ n'an y'a fɔ a bɛna kɛ cogo di, an ka sira si t'a la. Sabu anw b'a dɔn i ye san 1000 balo, saya bɛ yen. I ye san 1 balo, saya bɛ yen. O tuma n'i dara la ko saya in kɔni bɛ yen ka ban, bilahi kana siran ka tiɲɛ fɔ tuguni. Ayi, saya in ti bali. Jamana in sumali fura, bani y'a fɔ bɛɛ ye, fura foyi tɛ Mali sumali la fo malidenw k'o jogo ɲɛ. Ala kuranɛ ye ne fɔ suratul Bakara la, a ko mɔgɔw bɛ kan ka ne Ala de kɛ naloma ye, o bɛ ne Ala de naloma filɛ. Ni ne ko k'o jogo ɲɛ, o bi ba ka jogojuguya bɛɛ kɛ ka sɔrɔ k'a fɔ ko ne Ala k'o sɔn. Nin ye kuran, nin tɛ Maliki Jalo ka kuma ye dɛ, nin ye kuranɛ aya de ye. Ala ko i m'a ye dɛ Muhamɛd, ko mɔgɔw bɛ ka ne Ala de naloma filɛ, o bɛ ka ne Ala de janfa ka ne Ala kɛ naloma ye. Ne y'o bali fɛn o fɛn na, o y'a bɛɛ kɛ. Ne k'o ka fɛn o fɛn kɛ, o m'a si kɛ. Foyi man ko Ala ye diɲɛ kɔnɔ ka dangaden bɔ. N'i ye alimɛti bɔ k'a ba gosi, tasuma tɛ ba in minɛ dɛ, tasuma b'i den de minɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ y'i mansa dɔgɔya, mɔgɔ o mɔgɔ y'i mansa dusu kasi, mɔgɔ o mɔgɔ y'i karamɔgɔ dusu kasi, ala karamɔgɔ jɔyɔrɔ ka bon ka se degré la, Ala n'a ka kira de b'a dɔn. Alimɛti den manana cogo min na, i y'o ye kɔni. Wa o ye fana kunkolo gosilen ye tasuma foroko de la ten. Nka munna Ala ti sɔn dangaden ka jeni o yɔrɔnin na? Sabu mansa bi hinɛ. Ni den y'ale tɔɔrɔ, ni tasuma bira den na, ba bɛ tila ka kasi ka Ala wele, Ala fa ma hinɛ n den na, yafa ma. Ko tasuma bi kunkolo de minɛ sisan, ba ni fa ɲɛ tugulen. A mana karamɔgɔ o karamɔgɔ tɔgɔ mɛn, a bɛ boli ka taa yen. Sɛbɛn min minɛ yɔrɔ dɔ, nasi bi minɛ yɔrɔ dɔ, wusuda min minɛ yɔrɔ dɔ, baga min minɛ yɔrɔ dɔ, a bi to nin bɛɛ la. Nafolo paraka ni min b'a bolo, Ala kira ko k'o bɛɛ bɛna ban sa. E bɛ se ka i mansa tɔɔrɔ k'o dusu kasi, k'i karamɔgɔ tɔɔrɔ k'o dusu kasi, ko Ala bɛ sɔn e ka ɲɛsuma o salen. O tuma silamɛw, n'aw ye alimɛti taamasiyɛn ye ka ban, foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min mako salen don ka dangaden bɔ. Nka anw hakili la ko ba ni fa dɔrɔn ko olu dusukasili de ye dangadenya ye. I fa fila ni ba fila, i karamɔgɔ, i karamɔgɔ kalankɛɲɔgɔn, i karamɔgɔ dugulamɔgɔw, nin bɛɛ y'i karamɔgɔw de ye. I y'a fɛn o fɛn tɔɔrɔ, tasuma kelen don, a tɛ dufa. Aa, nun tɛ dugawu bɛ kɛ Bamakɔ bi dɛ. Nka don o don u b'a fɔ ko aa, ko karamɔgɔ ko tiɲɛ ko dugawu kɔni bɛ ka kɛ don ko, est ce que a bɛ ka ɲɛ yɛrɛ? Ko an kɔni bɛ taa yen ten sa, nun tɛ aa, ko ne kɔni ma d'a la n'a bɛ ka fɛn ɲɛ dɛ. Ko kabi kalan daminɛna a si don si ma fɔ ne kɔ, don o don ne bɛ na. I t'i ka ko sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ. Est ce que i ba ma dusukasi sɔrɔ i kɔrɔ, i fa ma dusukasi sɔrɔ i kɔrɔ, walima i karamɔgɔ? I bɛ kan ka kalan na kalan kɛ yɔrɔ min na, est ce que i ma deli k'o fana kɔrɔfɔ yɔrɔ dɔ la tuguni? Silamɛw, dugɔ jaabi sariti filɛ nin ye. N ye Ala tɔgɔ di bɛɛ ma. Aw y'a faamu wa? Ala tɔgɔ dira aw bɛɛ ma. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye nin kɛ, i ye fɛn min ɲini Ala fɛ, Ala ko ko n b'a kɛ. Nin ye isimulazam de ye dɛ. Ala tɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ min ka teli ka nin bɔ. O tuma na Ala ko min to o to, a ko min kɛ o kɛ. O tuma na hinɛ ba ni fa la, hinɛ karamɔgɔw la. N'u kɛra dɔrɔn i ka diɲɛ dilan la. An bɛ Ala deli, Ala k'an ka diɲɛ dilan. Mama ye dugawudenya de jira an na. Mama ye dugawudenya jira an na diɲɛ fan bɛɛ. Ala a ye sirifu bonya ka se degré min na, ni Ala faama tɛ, jɔn b'a hakɛ dɔn? Mama y'a karamɔgɔlakaw bonya ka se yɔrɔ min na, a ye wurudi de minɛ olu bolo, n'o ye Sɛku Amadu Bilen ye. Mais a ye bonya min ta ka se Amadu Bilen kɔ ma, jɔnni y'a kɛ? Mais a y'a kɛ mun kama? Dugadenya. Aa, mama ba a n'a fa a ye olu barika ɲini, anw bɔra faama na, an y'o ye, Ala y'o seere ye. A ye karamɔgɔw minɛ cogo min na, anw y'o ye. A ye karamɔgɔ Hayidara yɛrɛ minɛ cogo min na, bilahi Ala y'o seere ye, mɛlɛkɛw y'o seere ye, aw silamɛw fana y'o seere ye. Aa, mɔgɔ tɛ se ka sirifuw kanu, k'i ba n'i fa kanu, k'i karamɔgɔ filanw kanu. Maliki Jalo min filɛ ka kuma yan, ne bɛ mun dɔn? Kalan tɛ n na, dɔɔni tɛ n na, nafolo tɛ n bolo, foyi tɛ n na. Mais ko ne ka sigi ka waajuli kɛ mun kama? A ka yɛrɛ majigin don o. Cɛ o cɛ ni maa ma faama da jɛra, i bɛ tigɛ i yɛrɛ la de. A y'o ma wuli dɛ. Cɛ o cɛ n'a jɛra, e de laban bɛna fɔ tiɲɛ yɛrɛ la, Ala tiɲɛ na n tɛ se cɛ in na. A b'a da to i la. Ale b'a ka dɔɔni to a la, k'a ka kodɔn bɛɛ to a la, ka tila ka bonya bɛɛ ta k'a di e ma. Ɔ, e nalomanba fana bɛ pan n'u ye. O de kɛra anw ta ye. Ala, mama ye dugaden ye dɛ. Silamɛw, a y'a fɔ koyi. A y'a sɛbɛn fana, aw kana dan fɔli ma dɛ. Seydina Abubakar ta fɔra, Umaru ta fɔra, Aliyu ta fɔla. N'aw ma ninnu ta fɔ, a ti dɔn dɛ. A y'a sɛbɛn dɔw fana k'u ladege. Mama ye dugadenya min jira an na, précisément ne Maliki Jalo, bilahi n bi san ti ɲinɛ a kɔ. Karamɔgɔ si tɛ yen Mali kɔnɔ, Mali kɔfɛ, ko ni e b'a fɔ ko i ni maa ma jɛra ko i y'a da to a la. Ayi, o tɛ yen. I ni mɔgɔ o mɔgɔ bi jɛ, ani mɔgɔ o mɔgɔ bi jɛ, a bi yɛrɛ majigin de jira i la, a b'i ka dɔɔni de d'i ma, k'i ka bonya d'i ma, k'i ka karama d'i ma. O tuma na ka a yɛrɛ majigin, o tuma ye Ala kira dɔɔniw de ye. An bɛ Ala deli yɛrɛ majigin, Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye. Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye, Ala k'an n'aw sutura, Ala k'an n'aw wasa. An bɛ Ala deli jamana in, Ala k'a basigi, jamana Ala k'a kolo suma. An bɛ Ala deli an karamɔgɔw dɔgɔyali bɛ mɔgɔ minnu fɛ, Ala k'a b'o dusukun na. Alhamdulillah, kɛnɛ in i k'a dɔn k'a fɔ a seginna ka bonya k'a karama ni Segukaw ka sirifukɛ ye, ka fara ka wasaden don jamana wasabulon kɔnɔ, Sheikh El Fadel Abdul Jalil Hayidara. A ye dakurunya fila lase ani maa ma ka jɛ ani maa ma ka diinɛ bonya kan. An ka jɛ ka Abdul Jalil Hayidara lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Nka a bɛ k'a ma wajibi ye a ka foli kɔsegin, ka bonya kɔsegin. An bɛ cɛ min ka hadara la bi, n'o ye Alhaji Mama Famata ye, k'a b'a seereya aw ye. Seku ko k'a b'a seereya aw ye k'a fɔ Mama Famata ye Ala jɔn ye. Ko a sokɔnɔ ko ni a ka kɛnɛma ko, k'a bɛɛ ye Ala ko ye. Ko u jɛra u ka jɛ kɔnɔ, a ma tigɛ a la. K'a ma foyi ye Mama fɛ ni sɛbɛya tɛ. A ma foyi y'a fɛ ni Ala ko tɛ. A ma foyi ye maa ma fɛ ni diinɛ ɲɛnɛmayali tɛ. Ni anw ye mɔgɔ min ye o sira ɲuman kan, a bɛ kɛ olu ma wajibi ye u k'u bolo don o tigilamɔgɔw bolo, u n'o tigiw ka jɛ ka diinɛ baara kɛ, ka diinɛ kɔrɔta. Ko ale ni maa ma ka jɛ y'o de ye. K'a bɛ fɔ kalandenw ye, a bɛ fɔ kanuɲɔgɔnw ye, k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye a ye maa ma minɛ n'aw tɛgɛ fila ye. Ni a ye maa ma minɛ, ko aw tɛ nimisa a la fiyewu. Ko a ma foyi y'a fɛ ni sɛbɛya tɛ. A bɛ aw bila sira minnu kan, aw ka da la k'a fɔ a tɛ k'aw nɛgɛ fiyewu. Siratul mustaqimu de don. Ka tugu Ala ka jɔn ɲuman dɔ la. K'i ka ŋaniya ɲɛ Ala ka jɔn ɲuman dɔ la. K'o b'i n'a fɔ Ala labato yɛrɛ. O b'i n'a fɔ Ala kira labatoli. Hadisa dɔ b'o fɔ an ye. Ko khaslatani laysa fawqahuma shay'un. Husnu zanni billah. Wa husnu zanni bi ibadillah. Ko jogo belebeleba fila bɛ yen. Jogo sanima fila bɛ yen. O jogo fila bɛɛ jogo bɛɛ lajɛlen sanfɛ. O jogo fila ye jumɛn ye? K'i ka ŋaniya ɲɛ Ala la. K'i ka ŋaniya ɲɛ Ala ka jɔn ɲuman dɔ la. Ko an b'o kɛnɛ dɔ de kan nin ye. Aw b'o tiɲɛtigiya min ɲini na, aw ka duumi o kan. Ko Ala ka jɔn ɲumanw, Ala teriw, Ala ɲinw, Ala bɛ kow caman kɛ u kama, Ala bɛ kow caman to u kama. Shayiru dɔ y'a fɔ. Ko bihim yadfa'ullahi albalaya. Ala bɛ balawu ɲɔni n'a ka waliyu de ye. Ala bɛ balawu ɲɔni ni jɔn ɲumanw sababu ɲuman ye. Wa yakshifu razaya. A bɛ masiba kow wuli n'olu sababu ye. Wa yubdi kulla khairin wa ni'ma. Ala bɛ nɛɛmaw poyi dugukolo kan. A bɛ hɛrɛw poyi dugukolo kan ni a ka waliju ninnu sababu ye. A ko walawla humu bainal anami. Ni jɔn ɲuman ninnu kun tɛ dugukolo kan, la daktakati jibalu, olu kunna gosi gosi ɲɔgɔn na. Wa ardun, dugukolo kunna yɛrɛ yɛrɛ. Lirtiqabil khati'a, ka sababuya kɛ jɔn ka jurumu ye. Ko an b'a dɔn na, ja kɔsɔ bɛ diɲɛ na, an bɛ lafiya min na, k'a dɔn anw bɛ hakilisigi min na, an bɛ hakilisigi min na, ja maa dɔw de bɛ yen, ja mɔgɔ dɔw de bɛ yen, Ala bɛ anw ka jurumuw yafa olu de kama, Ala bɛ anw ka jurumuw yafa o mɔgɔw de kama. An b'o dɔn min na, o bɛ dɔn min fɛ, manden tɛmɛnenw, ni min kun ye kota kɛ, ni min kun ye kota kɛ, k'a dɔn Ala kun bɛ lajaba jigin o kan, Ala kun bɛ lajaba jigin o kan. Nka Muhamadul Mustafa nana min kɛ, n'o ye kira sanuma in ye, k'a dɔn lajaba tɛ jigin bilen, lajaba tɛ jigin bilen, a bilala ka a bilala ka lahara jɔ dɔ kɔnɔ. Ala ka jɔn ɲumanw, Ala ka jɔn ɲumanw, Ala teriw, Ala teriw, Ala ɲinw, Ala ɲinw, olu de sen dan bɛ Muhamadul Mustafa sen olu sen dan bɛ Muhamadul Mustafa sen dan nɔ na. N'a sabatira k'a fɔ olu sen dan m'o na, n'a sabatira k'a fɔ olu sen dan m'o la, an b'a fɔ nabi ɲumanya bonda datugura, an b'a fɔ nabi ɲumanya bonda datugura. Ala ka jɔn ɲumanw olu de ye cibaa tiɲɛtabaw ye, Ala ka jɔn ɲumanw olu de ye cibaw tiɲɛtabaw ye. Ni kuma diyara an na, ni kuma diyara an na, an b'a fɔ n ko Alhaji Mama y'o cɛbaw dɔ ye, k'ale b'a fɔ ko Mama Famanta y'o cɛbaw dɔ ye. An bɛ dugawu kɛ, k'a bɛ dugawu kɛ, a bɛ nin taasira min kan, a bɛ nin taasira min kan, Ala k'a sabati a kan, Ala k'a sabati a kan. Jama min b'a nɔfɛ nin, jama min b'a nɔfɛ nin ko in na, jama in basigi, Ala ka jama in basigi, kɛmɛ ka jigiya min d'a kan, a kɛmɛ u kɛmɛ ka jigiya min d'a kan, Ala k'a jigiya minɛ fa, Ala k'a jigiya minɛ fa. An ka foli b'a ye, a ka foli bɛ aw ye, an ka barikada b'a ye, sew ka barikada b'aw ye, a ka waleɲuman dɔ b'aw ye. Sigi kun da janyana, an bɛ nin kuma in ɲɛfɔ, ni a ko a bɛ nin kuma in ɲɛfɔ, an bɛ si k'a fɔ ka tile k'a fɔ, an b'a kunda surunya, an b'a kunda surunya, an b'a ɲini a fɛ a bɛɛ ka ŋaniya siri, k'a ɲini silamɛw fɛ bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya siri, an ka dugawu kɛ, an ka dugawu kɛ, an ka makasi, an ka makasi, an ka sababu ɲumanw na, an ka sababu ɲumanw na, a dɔ la ni Ala sɔnna, a dɔ la ni Ala sɔnna, Ala bɛna se ka an ka jurumuw yafa, Ala bɛ sɔn k'an ka jurumuw yafa, Ala b'an ka ɲinifɛnw nɔgɔya, Ala b'an ka ɲinifɛnw nɔgɔya n'olu sababu ɲuman ye. An ka ŋaniya siri, an ka ŋaniya siri, an ka fatiya ta, an ka fatiya ta. إليه من رب الجزاء الأحسن بالمصطفى الشفيع يوم المحشر خير الورى من قد حوي بالكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمما. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيعة وحرج، وامنن علينا من حماك العمني سرادقا من حل فيه يمنعي. اللهم ارسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا في كنفك الذي لا يرام، واجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يضام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أمبي على تنو، أمبي على فو، أمبي على بركة، أمبي على ولين مندو، على مي نافون سيرارا مبي كان أن كانونيو أنا أنتري أنا لمانا نوي الحاج ماما فانت فمتى أنا كنا زيارة كاي كنا بوايا كسو أمو ودي كنا كبي فأنا أمبي على تنونا أمبي على فولا أمبي على بركة دولا mama na jara ala kama o ala ko jɛ an nana ka n'o de kɛnɛ ka bi mana ni kuma jara na an b'a fɔ an nisɔndiyalen don an yafarahalen don an nana bɔ an kanu ɲɔgɔn ye anw tɛ dunan ye nin du ninnu kɔnɔ an b'a fɔ anw bɛ se ka mɔgɔ de bisimila nin du in kɔnɔ alhamdulillah an b'an ka so an b'a la tanu an b'a la fo an bɛ ala barikada inshallah. Kalandenw bɔcogo ani kanuɲɔgɔnw bɔcogo a y'an nisɔndiya nka an kun b'a jigi k'a fɔ an bɛ nin sɔrɔ yan parce que nin da an nako fɔlɔ ye yan mama ka sɛbɛya a n'a ka cɛsiri a n'a ka sirifi kanu o dogolen tɛ maa si la. Mama y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen bɛn ala ko ma, a y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ sirifi ko ma, sirifiw kanuni ka sirifiw bonya o de ye mama ka baara ye. Kumana mama ka nin jamaba in bɔ bi pour que o k'an kunbɛn an b'a fɔ inshallahu i k'a dɔn diinɛ dɛmɛni dɔ don parce que sirifiw bonyani a dɔnnen bɛ k'a fɔ o ye ala kira yɛrɛ bonyani sallallahu alaihi wasallam. Kumana mama y'o baara min kɛ an b'a fo o la an b'a barikada o la an b'a waleɲuman dɔn na. An nisɔndiyara an ɲɛfarahayara an bɛ dugawu k'a ye an b'a ɲini a yɛrɛ fɛ a ka dugawu k'an ye an bɛ dugawu kɛ naliba cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen. An nana ka na ɲinɛn ta ɲɛnɛmaya cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛya d'an ma an ka se ka san wɛrɛ ta ɲɛnɛmaya ten. Maa o maa bɛɛ kɛnɛ in kan yan ni mago b'o la diɲɛ mago lahara mago ala k'a tigi mago foni ala ka ɲini fɛn bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Wa an b'a dɔn dugawu minnu kɛra kɛnɛ kan yan ni ala sɔnna ala b'a dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ inshallahu taala. An bɛ bɛɛ fo an bɛ bɛɛ barika da an bɛ bɛɛ waleɲuman dɔn. An b'an profiter ka foli kɛ aw yɛrɛ n'o ye Sirifila TV ye a bɛ baara min na diinɛ na a bɛ cɛsiri min na a cɛsiri bɛɛ b'a kalama. An b'a fɔ ala k'aw dɛmɛ a ka baara la ala k'aw dɛmɛ a ka baara la ala k'aw ka télé la taa ɲɛ ala k'aw ka télé la taa ɲɛ ala ka ɲini fɛnw nɔgɔya ala k'an sago d'an ma ala k'an ka diinɛ in dɛmɛ ala k'an ka diinɛ in dɛmɛ ala k'an ka diinɛ jɔ. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa salamu alaikum wa rahmatullah. Bon Serifukɛ farala an kan a nisɔndiya bonyana an ma kosɛbɛ. I n'a fɔ u b'a fɔ ko ne ye nɔnɔ kɛ dɛgɛ la ko fila sɔrɔla a cayara a jara a kɛra ten de. U b'a fɔ ten kuma kɔrɔ b'a fɔ ten ne ye nɔnɔ kɛ dɛgɛ la ko fila sɔrɔla a cayara bon a jara. Bon Serifu ka kɛnɛ don an bɛ dugawu kɛ ala kɛra n'a bɔnɔ ye. Bon ni Serifu dɔ nana an sɔrɔ la donc dɔ kɛnɛ yakubara dɔ farala bonya kan o diyara n ye kosɛbɛ o bɛnna an ma. Bon foli min b'an bolo ka s'an ma dan t'a la parce que ale ye kɛnɛ in sigi ni mɔgɔ minnu mago bɛ diɲɛ na ale ka kɛnɛ kan n'i nana i bɛ diɲɛ sɔrɔ ni mɔgɔ min bɛ mago bɛ lahara la ale ka kɛnɛ kan n'i nana i bɛ lahara sɔrɔ ni mɔgɔ min bɛ diɲɛ ni lahara la ale ka kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ. Ale ye kɛnɛ in sigi silamɛ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ min bɛ kɛnɛ kan i ni mɔgɔ min hadari la i ma se ka hadari ale ye kɛnɛ sigi i ye mɔgɔ minnu bɛ diɲɛ na mɔgɔ minnu bɛ lahara ale ye kɛnɛ sigi ye. Kɛnɛ ye kɛnɛ yiriwalen de ye sigida ani dugu ani jamana. Mɔgɔ min kɔni bɛ kuranɛ kalan ka sɔli kɛ ka istighfaru kɛ ka tahalilu kɛ ka hinɛ se ala kira ka manto bɛɛ ma minnu ye su ye minnu ye ɲɛnama ye minnu bɛ lahara minnu bɛ diɲɛ na minnu ye hamitigiw ye donc dan si t'o ka kɛnɛ na o ka kɛnɛ ɲɔgɔn tɛ. Parce que an bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ bɛɛ n'a réalité don. Ala ye tubabuw laja olu bɛ avion dilan u bɛ mobiliw dilan u bɛ téléphone dilan. Ala ye arabuw laja pétrole b'olu bolo gaziw b'u bolo essence b'u bolo. Ala y'an fana laja o ye dugawu sigi ni dugawu ni barika de ye. An fana nin y'an ka réalité de ye. N'i y'a mɛn Mali Mali a bɛ réalité min bolo o ye dugawu ni sarakati bɔ de ye. Duwawu ni saraka ale a bɛ balawu de kunbɛn. N'i y'a mɛn an tɛ balawu, o ye nin de ninnu cayara jamana kɔnɔ. Bon, a ka ca la jamana tɛ kɛ jugu sago ye. Voilà, parce que duwawu ninnu bɛ sigi yɔrɔ min na, Ala ka nɔrɔ, Ala ka vision de bɛ yen, Ala ka yeli de bɛ yen. A ka ca la o bɛ kɛ yɔrɔ min na, balawu a bɛ balawu ɲɔnti, a bɛ balawu ɲɔni ka bɔ a yɔrɔ kan. Ala duwawu bɛ kɛ yɔrɔ min, parce que réalité fila de bɛ duwawu la. Ni Ala deli, ni Ala ko k'a bɛ kojugu kɛ, n'i y'a deli, a b'a a ɲɔni ka bɔ yen. N'Ala ko k'a tɛ fɛn dɔ d'i ma, n'i y'a deli, a b'a k'i ye. Duwawu ye réalité fila de ye. Ala ko k'a bɛna kojugu dɔ k'i la, n'i y'a deli, duwawu bɛ kojugu ɲɔni ka bɔ yen. Ala tɛ fɛ ka fɛn dɔ d'i ma, n'i y'a deli, a b'a d'i ma. Donc o duwawu ni réalité de ye, o fila de bɛ duwawu la. Cheikh Abdulkadir Jilani ko ko ni Ala deli, ni jɔn Ala deli, fɛn bɛ alarusi ni dugumala cɛ, o tɛ dɛ. Hali fɛn bɛ alarusi sanfɛ, Ala karilen don i k'ale deli, ale k'a d'i ma. Deli, ale deli bonya, e y'ale ka maya jira, i y'i ka jɔnya jira. Donc ale tɛ se k'i diya la. Fɛn bɛ larusi ni dugumala cɛ, o tɛ dɛ. Ko i ye Ala deli fɛn min na, hali n'a bɛ larusi sanfɛ, Ala karilen bɛ a k'a jigin k'a d'a ka jɔn ma, parce que ale deli min kɛ, parce que i y'i ka jɔnya jira k'ale ka matigiya jira, o y'a ka sebaaya de ye. Alhamdulillah, nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ, i k'a dɔn k'a fɔ an gɛrɛla an balakaw la, nisɔndiya min bɛ u la nin baara ninnu kɔnɔ, u y'o bɛɛ lajɛlen lase an ka jɛ k'olu seereya. A diyara an ye fo ka tɛmɛ, alhamdulilayi. An bɛ Ala tanu, an bɛ Ala fo, ka Ala waleɲuman dɔn, ka Ala barika da ni kɛnɛ in ye. Kɛnɛ in a ye basigi ni hakilisigi min di anw ma diinɛ kɔnɔna na, Ala ye min dɔn o wasara. Mɔgɔba ninnu kelen o kelen yeli, ni an y'u ye, an hakili bɛ sigi cogo min, ani toujours courage bɛ don an na cogo min Ala ko la, Ala de b'o hakɛ dɔn. Ni Ala yɛrɛ tɛ, jɔn si t'o hakɛ dɔn. A y'an hakili sigi, k'an basigi, k'an denw basigi, ka hakilila caman. An bɛ ɲɔgɔn bilasira de, an bɛ ɲɔgɔn bilasira de, an bɛ ɲɔgɔn bilasira. Donc an bɛ courage, a ye courage don an na Ala ko fo an bɛ keleya ɲɔgɔn na, ka fadenya ɲɔgɔn na, k'a ɲɛɲini ka don Ala ko kɔnɔ. Halisa kɛnɛ min ko kɛnɛ sigira, duwawu bɛ kɛ de ka hinɛ se banbagatɔw ma. Donc toujours o b'a to mɔgɔ mɔgɔ bɛ n'a kɛnɛ kɔnɔ, o bɛ hakili jɔlen to i ka saya la. Mɔgɔ mɔgɔ n'i hakili tora i ka saya la, ka girin ka juguman kɛ, Ala yɛrɛ t'e kun da o kan fiyewu. Toujours i hakili de bɛ da ɲuman kan. An b'Ala tanu, k'Ala barika da, ka sɔlu caya Alakira Muhamadu ka kisi nama b'a kan. Ni mɔgɔba ninnu, an ka kɛnɛtigi yɛrɛ n'o ye Mama Famanta ye, an bɛ foli bila, an bɛ duwawu kɛ a ye dante duwawu min na, halisa Ala k'a mɛn an ɲɛ. Mɔgɔ minnu y'a kanu lilayi warasuli, nin sirifukɛba barikama in yɛrɛ ka sen jɔ an ka kɛnɛ kɔnɔ te serifula, u bɛ na ka na an ta ka u timina ka di. An mana wuli tuma o tuma, u b'an nɔfɛ. An b'u fo, an b'u waleɲuman dɔn, an b'u barikada. Halisa Ala ka sen ni kɛnɛya di anw ma, Ala k'an sen mɛn kɛnɛ in kɔnɔ. Halisa k'a ɲini an balima silamɛw fɛ, yarabi Ala ye hakilila ɲuman min di an ma, halisa ka mɔgɔ wɛrɛ wele ka na Ala ko la. Foyi tɛ kɛ yan ni Ala ko ni Alakira ko tɛ. Foyi tɛ kɛnɛ in kɔnɔ ni Ala ko ni Alakira ko tɛ. Ni mɔgɔ mɔgɔ n'i sen donna kɛnɛ in kɔnɔ yan, walahi i bɛ diɲɛ de bila pewu. Diɲɛ yɛrɛ bilali dɛ, damasi de ma k'o la ne yɛrɛ ɲɛkɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ. Halisa ka duwawu kɛ n yɛrɛ ye, ka duwawu kɛ n ɲɔgɔnna tɔw ye, ka halisa ka dɛmɛ ɲini Ala fɛ. Halisa Ala ye hakilila min di anw ma, halisa Ala ka hakilila di an ɲɔgɔnna wɛrɛw ma. Anw de ye musow ye, ni anw y'an cɛsiri ka fara cɛw kan, toujours den minnu bɛ bɔ an na, a na an mɔdenw, alhamdulilahi rabbil alamina, halisa o b'a jira an na, hali n'an tɛ yen don dɔ la, halisa ko mɔgɔ bɛna bɔ anw na min bɛ Ala ko kɔrɔta. Donc an fana ka laɲini o de ye. Musoba minnu tɛmɛna, o y'a kɛ cogo min na dɛ, an bɛ kɛnɛ in kɔnɔ o de la. N y'a ɲini Ala fɛ halisa Ala k'an dɛmɛ o fana o la, yarabi Ala k'o kɛ an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen. Halisa Ala ka hakilila ɲuman di an ma, Ala ka ɲɛmɔgɔw mɛn an ye, Ala ka si ni kɛnɛya di, halisa Ala k'an dɛmɛ, Ala k'a sara kɛ alijinɛ ye, Ala k'an kisi sitanɛ na, Ala ka barika don ko la. Halisa sɔli ala rasuli wa salim taslim. Alhamdulillahi rabbil alamin. An baden tɛbɛ sirifila lajɛbaw, nin tun ye an ye Cheikh Mama Famanta ale ka laadala ziyara kɛnɛ kan, min baara bɛɛ lajɛlen kɛra février kalo san 2018 Yirimajɔ Kadɔbuguni na. Ka deli Ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman Ala kɛ o yira an na. Kisi ni tanga Ala k'o di an ma. A k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Wa shukran lakum fi amanillah. Nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila se ka tiɲɛ bilen, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. E tiɲɛ wulila namara sikolonbaw yo, tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori yo, tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila dabali jugu kɛ mori yo, tiɲɛ wulila.